Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore aton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala ami o bela jilin fo aka wakati o chugala kuna funi ale wati seleni ayo bismillah. Fondamne la bi panel la ale daele la anga ministre mbe no ni ale nyashine banga jamana ni jamana wera kunya bo ulu nyana boli mani oye Abdoulaye Diop ye ay nyefoli chama ninka oke nyefoli ale konna la sa akara ministre mbe no ni oye jamana ministre no ye colonel Abdoulaye Maïga kata se lakana ministre o ma ni oye colonel major Dauda Ali Mohamedini ale ni refondation ministre ni oye Ibrahima Ikasa Maïga ay nyefoli ke ulu nyana ni wakati na jamana ale billahi alayami o konela kuna funi sira munu ni ulbe boli bolo la sira ulu fe ni kuna funi mi ni ulu konte chinya kuma ni juga kuma obe taganya shi anga fintila ka ulu ma ni jense ne ni kuna fundila obota ni ka o jense ko ke uka keleke bere wi anga kuna fundila munu fana be anga jamana kuna na ulu yere fana be kuna funa do ni ka ulu di kuna funa munu ni ulu tilente senga kuma chama o falen fani na unu nyonche kera na sa femiye kuna fundi sira ye anga bolo la sira ulu fe abe kile dama bo bi bololo sira ale kanana ngunu kan ulu be ka munumunu ni ka yira ka fo ko femi ye commission électorale nationale indépendante ni o ye seni kulu kon keleno ka wolobele da ni ka obla ka yira ka fo ko bina mauni ka uluta barala femi ye Mustafa Sise ale ya yira ka fo ko ni kuma en kon techinya kuma ko bela jilin ka haklito iyere la ka so be ke kuma munu ni ulu be fo bololo sira fe akuma bete chinya kuma keleke chow doni kidalla ale dugu o konnana lakana ko o sabati kidal ni wakati na abe anga fintigila ka ulu ka abuluka wele da o nyeshina anga jamana marabago fe ka yira ka fo mamunu be no ni ulu ye kidal dugu ka o blaka saobe yake ko anga fintigila ka ni sima kana na karnyona ka ulu to dugu o konnana no bolagata anga fintigila ka anata se anga jamana marabago ma ko bela jilenga sengana dugu o konnala ka be jumado novembre kalo kletan wulun vla samba flani muga ani saba colonel major Ismaila Wageni ale ministre na le nyashine me ben ani kilenya konya uluma ale ni kuna funi ani ka agence ka foko bega sengana dugu o konnala ko lakana o kon sabatilindo anga fintigila ka ulufe makando ale kilonu ka bololo sira fantan nani ni ka o bela jilemne ka bodogokun temeni na ka sabu yake femi nye plateforme contre la corruption et le chômage au Mali o nyama ni o climat Mahamadou Dambile kale kon kilonu ka kuma do ni ka oluta ka nyashin anga chamache fanga jamana nyama ale yorola na e bagabagali ke ka nyashin anga chamache fanga jamana nyama ale yorola anaka demba na masunemo olu yorola ni wati na kuma kan ngoni ale be ka sega kuma sega la olu fe ni nga sega donga fo no asoro ale kuma kandido walma no asoro o te yano chista beji koni o keleno ka wele ni ka o lase Clément Dambile alema abe
san caman bɔ Kidal kɔni tun tɛ an ka fintigilakaw olu ka bolo kan ni wagati na ka be an ka fintigilakaw kɔni Kidal minɛ ni k'a kɛ u ta ye maa caman olu ɲɛda kɔni o bɛ ka bɔ maa dɔw bɛ yen nɔ olu ye juguya ta ni ka ɲɛsin jamana o ma n'u ye maa minnu ye jamana ka o janfa ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma novembre kalo tile 14 tɛmɛnen san 2023 ka bɛ an ka fintigilakaw kɔni ye Kidal ni ka o minɛ maa caman olu kɔ bɛ ka bɔ fiɲɛ la o bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tɛgɛ da maa caman olu kan. Sidiki Jabate ni ale ye dɔnkilidala ye an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ni kora masakɛ fɛnɛ o don ale kɔni ye concert ni ka o kɛ Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen sa Paris Bercy o kɔnɔna la novembre kalo tile 17 tɛmɛnen san 2023 a kɔni ye Bercy minɛ ni ka ale fa tɛntɛn ka jamana bandiri kɔni ka o sankɔrɔta kosɛbɛ ani malien dɔnkilidalaw ka taa se farafina dɔnkilidalaw olu bɛɛ lajɛlen farala a kan ni ka taga ni jɔnjɔn in k'ale kɔni sinsin. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso ka jamana o kɔnɔna la banbagaci wale tigilama caman kɔni fagara karido Mani dugu o kɔnɔna la Mani bɛ Burkina Faso tilebi yan fanfɛla o la Burkina Faso kɛlɛkɛcɛw kɔni ye banbagaci wale tigilama ninnu ni ka olu faga ka sababuya kɛ camion dɔ ni ale kɔni tun falen don balofɛn na tɛntɛntɛn balofɛn yɛrɛ tigilama ni o ye bolimafɛn bolila yɛrɛ sa ale kɔni ma fintigilakaw ni ka olu ka taabolo kɔni ka o jate a kelen taara i yɛrɛ sɔrɔ burusi kɔnɔna o la banbagaci wale tigilamaw ye balofɛn ninnu ni ka olu jigin ka bɔ bolimafɛn o kɔnɔna la ka u kunda n'a ye u dagayɔrɔ o kan o de la sa fɛn min ye sibiridon novembre kalo tile 18 san 2023 wele kɔni o lasera fintigilakaw olu ma olu ye pankuru ta ni ka taa banbagaci wale tigilamaw ka olu gosi ka u to u tɔɔrɔ la ni ka tɛgɛ da u ka kɛlɛkɛminɛw olu kan ani balofɛn minnu fana tun bɛ yen nɔ u y'olu fana minɛ. Ka kunnafoni datugu ni Liberia jamana o ye George Weah ale kɔni bɔra a jɔyɔrɔ la a bɔra jamana ɲɛmaaya o la a ye jamana ɲɛmaa kalafili min yɛrɛ ni ka o labɛn a kɔni jɔra a ka jalaki o kɔrɔ a y'a yira k'a fɔ maa min kɔni bɛna a nɔ labila ni o ye Joseph Boyaki ye a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin a ma k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ma sebaya ni ka o sɔrɔ ni maa ninnu na sa fɛn min ye Joseph Boyaki sa 100 o 100 50 ani murumuru 9 ale ye o sɔrɔ George Weah 100 o 100 49 ni murumuru 1 ale ye o sɔrɔ. Mali kunnafoni jabarani na jabaw jana an ka kunnafoni datusa tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye ni wagati in na terrain bɛ tunga lafiya bolo banankɔrɔnikaw fɛ terrain kelen na bila lajɛlen titre foncier 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 573 fo kalo 12 walima euro wari 782 fo kalo 18 terrain million 4 ani 100,000 n'an bɔra banankɔrɔni sa an b'an kunda Kati kan terrain bɛ tunga lafiya bolo Katikaw olu fɛnɛ fɛ yen nɔ terrain fana ale sɔngɔ ye million 5 kalo kalo i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara euro wari 420 ani 5 kalo 18 kɔnɔna la walima euro wari 677 kalo 12 o kɔnɔna la terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier terrain bɛ tunga lafiya bolo Sɛbɛnnikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ Sɛbɛnnikɔrɔ terrain ale ye sefa wari million 20 ye nka i bɛ sefa wari million 3 ni ka o de sara fɔlɔ walasa i bɛ se ka Sɛbɛnnikɔrɔ terrain ni ka ale sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ kalo kalo i b'a sara euro wari 800 ani 52 kalo 30 o kɔnɔna la ni kila terrain sara terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye tunga lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.